aw minnu sɔgɔlen don anw na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ n k'aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ a dabɔra aw man jugu ka dabɔra kukura ko de ka jugu a ka émission man di émission an ka yɛlɛ donc an bɛna an ka émission daminɛ émission an ka yɛlɛ yanni an ka don kuma kɔnɔ n bɛ kanubagaw fo n bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ président fo n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Asimu Goyita n b'a fo a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen m'u bɛɛ lajɛlen fo n b'a fɔ ko Ala ka Mali suma Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye halisa Ala ka Mali bɔ janfa bolo mashallah donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna n bɛ kanubaga dɔw fo yanni an ka don n bɛ Mohamed fo Mohamed Togola ale filɛ nin Yirini kɔrɔ Badalabugu réparateur mécanicien don a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ɲamakɔrɔ ma n b'a ka foli di a ma nin yɔrɔ in na yan n bɛ Bayini fo Bayini ale ka baara ye chefferie ye Kati a bɛ chefferie Kati chefferie yɔrɔba la ni donna chefferie yɔrɔ la ni ko ko Bayini u b'a yiri la a bɛ chef qualité feere chef belebeleba fitini mangani a b'a bɛɛ lajɛlen de feere Kati mairie kɔfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ tɛtu fo n bɛ sergent tɛtu fo fo yan fo Tɛngɛrɛ la frontière la n b'a fo an ka kɛnɛ kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la an bɛna a daminɛ invité min b'an bolo bi a ma nɔgɔn donc dɔw b'a dɔn dɔw t'a dɔn a bɛ se ka kɛ caman kɔni b'a dɔn nka mɔgɔ kan i yɛrɛ de da kɔnɔ invité i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ sa diyara n ye somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ n'aw bɛɛ baasi foyi tɛ yen nse somɔgɔw darasi t'u la nse an y'i wele a diyara n ye i nana an ka kɛnɛ kɔnɔna la a diyara n yɛrɛ ok invité bisimilalen kɔfɛ an bɛna an ka ko animateur fɛnɛ bisimila Adama i ni ɲankuma ami somɔgɔw darasi t'u la kɔri baasi tɛ yen baasi tɛ yen a bɛ di alhamdulilayi bɛ cogo di bi k'aw sɔn ok Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ami donc Ala ka hɛrɛ k'an ye ami Ala ka laban ɲuman d'an ma ami donc o hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ ko animateur présentera donc kuma ni fili tɛ ban an b'a fɔ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye kuma filɛ nin ye a ma nɔgɔn n'an donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la fili don an ye denmisɛnnin ye an bolo fila b'an kɔ kuma ma nɔgɔn donc an b'a fɔ ko a ka to ɲini kɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛ an b'an ka tunkarankew fo Mali kɔ kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ tunkarankew bɛɛ lajɛlen fonnen don kɛnɛ kɔnɔna la Miya de b'an bolo bi tunkarankew Miya de b'an bolo bi Miya Jara Miya naam i bisimila sa diyara n ye ko mɔgɔ kan i yɛrɛ de da kɔnɔ i tɔgɔ ni jamu fɔ mɔgɔ ɲɛna i ka baara ye jumɛn ye awɔ n b'a fɔ an lajɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen ani an filɛlikɛ jama bɛɛ ni wagati in na n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka to k'an tulo don ɲɔgɔn kibaru duman sanga ni wagati bɛɛ ne de ye Mamu Jara mais bɛɛ bɛ n dɔn Miya Jara de la bɔbɔmuso Suwale awɔ voilà o don ka bɔ san 40 la san aw kuma na ma nɔgɔ ani sangaw b'a la awɔ bisimila donc sanga bɛɛ lajɛlen folen don Miya tɔgɔ la an ka kɛnɛ kɔnɔ Mali kunnafoni TV sanfɛ ko sanga bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ ni ɲankuma an ka émission kɔnɔ Miya a bɛ bɔ san a yɛrɛ tɔgɔ ye Mamu donc bɛɛ b'a dɔn Miya de la donc an bɛ Miya ta donc Adama Miya de b'an bolo bi Miya e bɛ baara jumɛn kɛ ne ka baara n b'a fɔ artisiya i b'a caman k'a kɔnɔ awɔ i b'a caman kɛ donc genre i baselen don jumɛn yɛrɛ de ka art kɔnɔna la ne baselen don ni fila bɛɛ kan awɔ comédienne ani dɔnkilida chanteuse baselen don fila de kan donc bi da tɛ kɛ basi ko n'a bɛ dɛsɛ a la comédienne de b'an bolo bi ka fara dɔnkilidala kan ale b'a fila bɛɛ de kɛ donc an b'a bɛɛ de ye bi donc kanumɔgɔw Miya de b'an bolo ka tila k'a fɔ tuguni ko turamagasiw matigi muso de don awɔ Tarawelelakaw matigi o de b'an bolo bi awɔ bi Tarawelelakaw olu kulo b'a la ok Miya i ye artiste ye i ye catiribɔla ye i ye dɔnkilidala ye i ka art nin i y'a baara daminɛ wagati jumɛn ne k'an sen don a la yɛrɛ bari i mana hali répétition ni i y'o daminɛ o kɔrɔ i ye art daminɛ o kɛra fin 2003 2004 awɔ
ne ka don a la ka to k'a ɲɛɲini daminɛ a kɛra o wagati kɔnɔ. Ouais. 2003 2004. Donc an bɛ bɔ wagati la ka se yan sisan. Adama o ka jan dɛ. Donc professionnel de b'an bolo yan bi. Awɔ i bɛ dɔ dɔn. I bɛ dɔ dɔn. Hali n'i t'a bɛɛ dɔn parce que mɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ dɔn. Mais i kɔni bɛ caman dɔn art kɔnɔna la. Parce que i ye plateau kɛ tournage baden kɛ. Dɔw témoin yɛrɛ ye i ye dɔnkiliw da ka dɔnkiliw bila. Miya yan'an ka don kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔ y'i dɔn ni dɔnkili jumɛn ye i bɛ se k'o fɔ ni fili an k'o lamɛn. Sangɛmɔ sera an ka ɲɔgɔn sɔrɔ san toro ni karante la sangɛmɔ sera sangaw yo nin tɔlɔ ye tɔlɔ duman ye. Sangɛmɔ sera an ka ɲɔgɔn sɔrɔ san toro ni karante la sangɛmɔ sera sangaw yo nin tɔlɔ ye tɔlɔ duman ye. Lada min ka ca san 600 ye o tɛ tolon fɛn ye sangɛmɔ sera yangaw yo ngaw kana. Ala de ye barika don san dugukolo la an b'i fo kira min ye barika don san dugukolo la an b'i fo. Lada min ka ca san 600 ye o tɛ tolon fɛn ye sangɛmɔ sera sangaw yo ngaw kana. Donc a filɛ nin ye mɔgɔ minnu tɛ nin dɔnkili in dɔn dɛ a b'a mɛn a bɛ nin dɔnkili lamɛn a b'a lamɛn ko jɔn yɛrɛ de bɛ nin da a tigi filɛ. Donc Miya de bɛ nin dɔnkili da Sangɛmɔ Miya de bɛ nin dɔnkili da dɔnkili tɛmɛnen kɔfɛ Miya i ye catiribɔ kɛ i ye filimuw kɛ donc filimu jumɛn yɛrɛ la mɔgɔ y'i dɔn ni o filimu ye. Filimu na mɔgɔw ye n dɔn kosɛbɛ o ye Yɛrɛdɔnbugu ye. Yɛrɛdɔnbugu. Awɔ Yɛrɛdɔnbugu Pɛnda. Ouais. Ni dɔw ko Sagadeninba. Awɔ. O de la kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais caman bɛ yen mais o de dɔnna kosɛbɛ. Ouais Yɛrɛdɔnbugu de dɔnna. Donc Yɛrɛdɔnbugu Pɛnda. O de b'an bolo bi. Donc a bɛ wele Pɛnda Yɛrɛdɔnbugu Pɛnda catiri kɔnɔna la. Adama. K'o tɛ. O don. Ami. Miya yɛrɛ mais a ko k'a tɔgɔ ye ko Mamu. Mais Miya in sɔrɔla cogo di? Miya in ne tɔgɔma de tun bɛ wele Miya. Ne nana o sɔrɔ yen a denmuso filanan o de tila ka ne lamɔ yɛrɛ k'o de dɛsɛra ka Mariyamu fɔ. Ale kɛtɔ ka Mariyamu fɔ a ma se k'a fɔ a ko Miya. Miya fɛnɛ jara ko la. Ne bolo n ko artiste tɔgɔ don. Ayi ka artiste tɔgɔ tɛ. D'accord. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ n ye ko bɔbɔ tɔgɔ don mais o tɛ denmisɛnnin de dɛsɛra ka Mamu fɔ. A nana ni Miya ye. O fɛnɛ jara. O kɛra artiste tɔgɔ yɛrɛ ye siɲɛ kelen. Ok. Adama an ka taa. A ko k'a y'a ka carrière daminɛ 2003 fin 2003 2004 ou bien. Fin 2003 2004. N ye répétition daminɛ o wagati. U y'o de daminɛ o wagatiw la répétition daminɛ fin 2003 2004 ka taa o la. D'accord. Bon o kɔnɔna la baara in daminɛ la a ye difficulté sɔrɔ a la kɔni. O ye diyagoya ye surtout dɔnkilidala t'anw fɛ yen ne ye bɔbɔ hɔrɔn ye dɔnkilidala foyi ma bɔ anw fɛ yen ne de ye ni n ka ɲɛjaleya in ta artisiya kanu kama ka don a la n'i ko i b'o daminɛ kɔni a bɛ gɛlɛya o ye diyagoya ye. D'accord. I yɛrɛ ma a t'aw fɛ n'i ka ɲɛjɛla di i don a la. D'accord faamuna. Ami n'a bɛ sɔrɔ question. Awɔ a ma laban parce que ni gɛlɛya nana f'i ka dɔɔni fɔ a la i ni famille ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn parce que gɛlɛya bɛ ni gɛlɛya mɔgɔ sɔrɔ f'i ka expliquer de pour que i kana taa don a ɲɔgɔn gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ tuguni parce que gɛlɛya voilà i ma ye. N ye gɛlɛya min sɔrɔ bari parents kun ma sɔn abadani kun ma sɔn yɛrɛ mais n kun bɛ n dɛn ka to ka taa mɔgɔw ɲini n kɔni kun b'a fɔ n ko fo n k'a kɛ hali ni n kun bɛ jita la ni n bɛ k'a da n kɔrɔmuso yɛrɛ o yɛrɛ kun bɛ yɛlɛra n kun bɛ dɔnkiliw ɲini n ko ne kɔni ne bɛ kɛ artiste bɛɛ b'a fɔ ko fa bɛ na ko n'i y'a ye anw fɛ yen ni dɔnkili mɔgɔ min bɛ dɔnkili da i y'o fɔ an ye ko bɔbɔ hɔrɔn tɛ se ka dɔnkili da o kun b'o fɔ an ye ne ko n b'a fɔ n ko wagati yɛlɛmana n ko ye fɔlɔ kow ye mais o bɛɛ la o ma sɔn 2008 n taara Bɔngana ka compétition Tungabuna n ye n den ka taa o de la dɛ
u ye nye télé la o la de bo kɛra ya do ko jaga kɛra sɛbɛ d'accord avec teni kɛra compétition kɛ taara fo final la o la mɔgɔw ko k'an to yen a ko ne a ko ma nɔgɔya komi n ye musokɔrɔba tɔgɔma ye ne tɔgɔma de ye an baw bɛɛ la kɔrɔ ye ale de y'a dɔgɔninw bɛɛ lamɔ hali sisan o bonya de bɛ ne kan hali u tɛ yen cogo cogo ne y'u bɛɛ la denmisɛnnin mais ne ye min fɔ hali ni balimaya kuma nana bɛɛ bɛ ne bonya kan musokɔrɔba tɔgɔmaya n b'o foli kɛ n balimaw yɛrɛ ala balimaya sinsin ala k'an bɛɛ tɔgɔ musokɔrɔba tɔgɔmaya ka di dɛ bɛɛ ye koyi hali ne ye n kɔrɔmuso dɔ ka jala siri musokɔrɔba tɔgɔmaya in kama i y'a ye dɔgɔnin ka kɔrɔ ka jala siri tɔgɔmaya kama a bon i bolo la o bilalen tɔgɔmaya kɔnɔna la u bɛ ne wele de bari ni ko bɛ k'a bɛ gɛlɛya dɔrɔn ne bɛ n tɔgɔma tɔgɔ fɔ n'o kɔni fɔra an ka du kɔnɔ bayanfan kɔni maa si tɛ kuma ayi a bɛɛ bɛ to la o tɛ kɔrɔlen ma ban dɛ n'a ma ban an ma ban bɛɛ donc kɔrɔlenw ma ban halisa kɔrɔlenw bɛ yen hali sini kɔrɔlenw bɛ yen mais a ko k'a ye chanteuse ye a ye ɲɔgɔnbɔla fana ye mais nin baara fila ale ka baara ka girin jumɛn na i b'a fɔ ɲɔgɔnbɔ fan fɛ walima dɔnkili fan fɛ jumɛn ka girin i bolo dɔnkili de ka girin n bolo bari o ye kuma caman ye mais film filɛ o ye de temps en temps a filala ye awɔ film fan fɛ n bɛ film de kɛ n ma don ɲɔgɔlɔn n'a y'a sɔrɔ troupe dɔ bɛ n bolo a fanga bɛ se ka mɛ troupe tɛ n tɛ troupe la n ye comédienne de ye n ye film minnu sɔrɔ n ye casting mɛ n b'olu kɛ dɔw fana bɛ n wele film dɔw kama ani réalisateur dɔw fana bɛ n wele o n'a ɲɔgɔn n tɛ dɔnkili de fanga ka bon min a furulen don awɔ den joli caman ba d'accord halisa ala k'u bɛɛ balo awɔ n tɛ se ka den tɔgɔ fɔ bari ne den dɔw ye ne kanu ka tɛmɛ ne b'a fɔ n k'ale n woloden dɔw ne yɛrɛ woloden dɔw b'a fɔ ne ma tanti mais ne ma den dɔw wolo kanu fɛ olu bɛ ne wele mama a bɛɛ de ɲagaminen o den ka baden bɛ yen mama bɛ fɔ ne ma tanti bɛ fɔ ne ma a badenba de bɛ yen o faamuna halisa ala k'o taa ɲɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ de n'i bɛ cogo min na i bɛ minɛ ten kosɛbɛ an b'an to an bɛ capitaine Koro fo yan fo Kati o b'ola an bɛ Papi Darame fo commune 3 la ka tila ka Zu fo n'o ye Zumana Jawara ye k'o fo yan fo tɔgɔ Bolibana ja fam d'accord an bɛ tɛmɛ ni min ye an bɛ Zana fo dɛ Erzana Yakuba voilà yan fo Masigi n'o fɔra sa Maïkɛri tɛ fo Maïkɛri Dako yan fo Joyila o don ka tila ka Yirini Kɔrɔ Mohamed folen kɔfɛ an bɛ se ka wosotigi Saka fo ne bɛ kuma n'a bɛ Mohamed fo Mohamed fila ni ɲɔgɔn bɛ yen walasa ko ka sinsin a yɛrɛ ka to ka festival sɔrɔ ka to ka taa a bɛ to ka Mohamed fila ni ɲɔgɔn fɔ n b'a dɔn o de ka di Mohamed yɛrɛ ni ye a b'a fɔ ko Babadaw Somaso Babadaw la solution an bɛ baba in fɔ koyi n'a ye Mohamed fɔ dɔrɔn a ye baba tugu a la d'accord ah non comme Mohamed ni baba bɛɛ tulo b'a la fili tɛ ɲina fana tɛ d'accord o don voilà an bɛ baba fo Babadaw an bɛ Somaso baba fo o don an bɛ baba fo an ka kɛnɛ kɔnɔna la kosɛbɛ an m'a fɔ kuma kɔnɔna la n ko kuma ni fili tɛ ban dɔw bɛ anw t'olu dɔn nka olu bɛ fɔ an ye donc an y'o dɔn sisan donc baba folen don kɛnɛ kɔnɔ diyara ye Mia i ka baara in kɔnɔna la n'o ye dɔnkilida ye Bamakɔ fo san ni Bamakɔ yalima i ka dɔnkilida a fanga ka bon san de fan fɛ walima a fanga ka bon Bamakɔ de fan fɛ parce que dɔw bɛ dɔnkilida daminɛ bi i b'a sɔrɔ u ka dɔnkili kɔnɔna la u ka bɔli man ca ka se u fadugu la yafamu o fana b'a la an bɛ dɔw dɔrɔn u b'a daminɛ yɔrɔ min na dɔrɔn u bɛ tayi de u b'a fɔ ko n bɛ bɔ yan fɛ voilà ne bɛ se ka fanga ka bɔ a fila bɛɛ la fanga ka bɔ a fila bɛɛ la ne bɛ jouer ni fan fila bɛɛ la ka caya ni festival bɛ kɛ san i bɛ wele ni sangɛmaw bɛ kɛ i bɛ wele ni dugu dilanna ko dɔw bɛ kɛ i bɛ wele o fana la voilà mais apparemment kɔni i sigilen don Bamakɔ yan ne bɛ Bamakɔ yan depuis à l'âge de 3 ans ne ma bɔ Nabuma kalama mais bi sangaw bɛɛ b'i dɔn u bɛɛ bɛ n dɔn sanga bɛɛ bɛ ni ma ɲinɛ i faso kɔ i ma ɲinɛ i faso kɔ faso tɛ ɲinɛ i kɔ yali i badenw ani i sigiɲɔgɔn si tɛ ɲinɛ i kɔ halisa an bɛ sankaw fo san toro ani voilà 40 la ɲinɛ o de fɔ o problème na voilà ne y'a dilan ko 40 ans yɛrɛ 40 la ah d'accord ne yɛrɛ ma s'a fɔ cogo la
ne ko garantie la oh 40 la 40 la 40 ah d'accord ote o d'accord sans almamiu ani sans polisu sans surasu a bɛɛ folen dinamo ɲɔgɔn fɛn donso an b'u bɛɛ de fo Mia tɔgɔ la o don an bɛ tɛmɛ ni émission ye donc an bɛ tɛmɛ ni émission ye Mia i ye artiste ye i b'a bɛɛ la dɔnkili a bɛ fɔ olu ma ko artiste polyvalent i b'a bɛɛ kɛ polyvalent awɔ donc ɲinan talen don ka di culture ma ɲinan taara ka di culture ma e yɛrɛ mun labɛn o kɔnɔna na projet min bɛ ne bolo n bɛ bɔbɔ morceau dɔ kan ani bamanan morceau n yɛrɛ ye musow fasa da sisan voilà n ma clip yɛrɛ kɛ fɔlɔ o bɔra sisan a bɔra ka ban kɔni promo de bɛ ka kɛ sisan ah bon i bɛ aussi o promotion flisson na oui voilà promo n bɛ tila k'a sɔn da o ma d'accord taara fɛ ka yɔrɔnin de fɔ wa wala o de ka d'an ye musolu yo bi an ka don ye an ka ɲuguba yɛlɛ ne fɛ muso la yɛlɛ ne fɛ a ti yɛlɛ ne fɛ dunuya muso la yɛlɛ ne fɛ yɛlɛ ko kelen muso bɛ ni wulala musolakaw bɛ ni wula muso bɛ ni wulala a ye tɛgɛrɛ fɔ yɛrɛ kunna sa e ye muso dunuya diyabaw bɛ min jamana diyabaw bɛ min woloden ladonnaw bɛ min furuso bonyanaw bɛ min n'u y'aw kɔniya ni cɛba jugu y'aw kɔniya n'u y'aw kɔniya nasɔngɔbɔbali mana kɔniya n'u y'aw kɔniya muso tɔɔrɔcɛ mana kɔniya ni masa ala m'aw kɔniya nangama kɔniya kɛra gansan a ye tɛgɛrɛ fɔ ne balakaw jara min ka dɔnkili sa jara a jara nka a tɛ dɔw waransi jara a tɛ dɔw waransi dɔnkili yɛrɛ bɛɛ ɲɛsin cɛw ma ka musow kɔrɔta ka cɛw lajigin ajugu sɔn pɛrɛ musolu ajugu sɔn bɛ pɛrɛ ajugu sɔn bɛ pɛrɛ nasɔngɔbɔbali sɔn bɛ pɛrɛ ajugu sɔn bɛ pɛrɛ muso bugɔli la o sɔn pɛrɛ jugu sɔn pɛrɛ jugu sɔn ni musow fana ma ko ayi ni musow fana m'u sigiyɔrɔ kelen ka ɲɛ u bɛ ti ayi o ma fɔ a ma fɔ i t'a dɔn a nɔfɛ o ma fɔ dɛ bɔli ma fɔ mais kɔrɔmatigɛ fana fɔra yɔrɔ ayi a bɛ ka dɔnkili da a faamuna hali sisan musow bɛɛ y'an baw ye musow folen don musow bɛɛ y'an baw ye musow folen don muso fitinin tɛ yen muso belebeleba tɛ yen a bɛɛ de ye muso ye halisa an b'an foli b'an bangebagaw ye musolakaw ye o don mais morceau in a jara ni nin kɔni sera ka bɔ ka bɛn n'a wagati ye a bɔra promo de bɛ ka kɛ sisan promo a banna ne yɛrɛ tora ka juger ka TikTok mais i yɛrɛ problème kɛra min yɛrɛ non ne bɛna a bila la sisan n b'a bila TikTok sanfɛ bɛɛ b'a ye o don ok mun kɔnɔna la a bɔra ka an kun b'a ka projet ko de kan projet wɛrɛw b'i bolo i ko i ye son dɔ bɔ i bɛ ka son minɛ mais est ce que projet wɛrɛw b'i bolo concert ni fɛnw olu dɔw bɛ ka i bɛ k'olu labɛn wa ou bien concert bɛ ka labɛn concert bɛ ka labɛn mais projet wɛrɛ t'i bolo sigi ni art kɔnɔna la i bɛ fɛ ka mun yɛrɛ réaliser n tagalen ɲɛfɛ n'a ɲɛna parce que an b'a fɔ ten de awɔ kɛ walayi n'a ɲɛna tiɲɛ na ne kunkolo projet ka ca kojugu ayi mais i bɛ dɔ fɔ parce que yɛrɛ de man ɲi quoi an yɛrɛ filɛ ma san dɛmɛ bɛ ka di ne ye art yɛrɛ ka di e ni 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 yɛrɛ bon art ka di mɔgɔ min ye o kan ka dɛmɛ min y'a ni kɔkin ye pour que an mago bɛ dɛmɛ de la e bɛ nin ko in bɛɛ la e mago bɛ dɛmɛ la dɛ dɛmɛ tɛ ban na bon ni projet de bɛ n bolo n bɛ fɛ n mago bɛ nin na n'i y'o fɔ sisan an kanubaga minnu bɛ yen min y'a kanubaga minnu bɛ yen jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen an bɛ minisiri fo nin yɔrɔ la an bɛ dafe ka fo parce que ɲinan k'a ta k'a di ka wala ka ɲinan ko ta k'o di seko ni dɔnko ma ɲɔgɔlɔnbɔlaw ma o ye fɛnba ye dɛ koba yɛrɛ kɛra n'an ma dɛsɛ kɔni an kan ka seko n'an dɔnko bɛɛ kɛ parce que ko mun kɛra kɔnɔ ɲinan an ka minisiri mun sigilen don n'o ye dafe Mamadou Dafe festival sur le Niger tigi fɛnɛ de don an bɛ dafe fo dafe a y'a daminɛ a y'a ka baara daminɛ a daminɛ cogo a kaɲi a bɛ ka taa bari sabula artistes bɛna don amu la awɔ dɛ artistes bɛna don amu la artistes bɛna don retraite la n'o ka kan sinon don ka fɔ karisa mangɛnɛ mais procédure b'a la de procédure de b'a la i bɛ taa n'i ka papier ye n'i taara u b'a ɲɛf'i ɲɛna kan ka kɛ cogo min na i yɛrɛ bɛ dɔɔnin bɔ parce que artiste an tɛ sara kalo la
donc i bɛ se ka wari ni bla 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 n'i y'o bila n'o sera hakɛya dɔ ma o b'o garder e ɲɛ donc sisan n'o garder i ɲɛ sisan o hukumu kɔnɔna la i bɛ don amour la ni mariage i bɛ taa n'i ka mariage papier ni fɛn a daminɛna o Ami ne kun ka fɔ maaw ye a mɛnna ko Dafe sigira de awɔ ni initiative ɲɛnama ye an bɛ foli bila Dafe ma awɔ a foli yɔrɔ ma ministre ka fo a n'a ka cɛsiri n'Ala sɔnna a ye min fɔ donc a tɔ fɛngɛ m'o kɛra fonction awɔ a ka fonction lancer aw musolakaw de bɛ se k'o fɔ a ye an cɛlakaw b'an sigi k'o lajɛ o don Dafe kuma tɛ artiste ka i ye baara daminɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais fo dɔndɔni don artiste fonctionnaire bɛ kalan kɛ caman sigilen bɛ so tɛ baara la u t'a dɔn u b'a kɛ cogo kosɛbɛ ni fonction dɔ bɛ se ka lancer an ye a bɛ se k'an sɔri yɔrɔ min na nin kan ka kɛ san o san de awɔ k'an sɔri san o san artiste minnu yɛrɛ tɛ ma art kalan ni fɛn ninnu kɛ a ye mun fɔ nin ye o fana olu bɛ t'o sira fɛ u bɛ se ka formation kɛ bɛɛ place b'a la bɛɛ place b'a la donc an bɛ Dafe fo halisa an bɛ ministre fo an bɛ président fo tuguni tulo b'i la awɔ a bɛ ɲɛ n'an bɛ taa dɔndɔni ni Ala sɔnna a ma o don Ami question dɔ bɛ n bolo ka te Miya la Miya i ko k'i furulen don i ka art kɔnɔna la i ni i cɛ bɛ cogo di ale fana ye comédien ale fana ye comédien ye a b'a ko kalama a bɛ art kalama a b'a art kalama a tɔgɔ bɛ se ka fɔ an ye Jibril Damele Jibril Damele ale de ye Baro ye Duguba sigi la Baro ça c'est bien bon y'a b'a la maa minnu taabolo ye kelen awɔ Ami b'a dɔn o de kɛlen an ka société o de kɛlen ka gɛlɛya dɔɔnin bi ni dɔ ye dɔ ta théâtre bɔla de don n ka voyage ka ca dɛ théâtre bɔla ye messager de o y'o ye an de bɛ se k'a fɔ bi ko karisa nin fɛn bɛ ka taa cogo min na a man ɲi a ma f'i ye k'i k'a dabila dɛ an ka yɛlɛma don a la ɲɔgɔnbɔla bɛ se k'o fɔ ni basigi ye ka sɔrɔ i ma don mɔgɔw gasi la i ma don jamana gasi la ɲɔgɔnbɔla de bɛ se k'o fɔ mɔgɔ ye mais sisan an nana ye a caman kelen don maaw bɛ wuli bɛ kuma f'u yɛrɛ ma an bɛ yɔrɔ min na sisan jamana bɛ yɔrɔ min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka a basuma Ala k'a sumaya an ka don da kelen fɛ ka dabɔ kelen fɛ jɔn de bɛ se k'o fɔ o ye ɲɔgɔnbɔla ye a ka fɔ a fɔcogo la a ka kɛ a kɛcogo la bi dɔ bɛ art la nin b'a la n'a ye ɲɔgɔn minɛ a bɛ taa a bɛ se k'a fɔ karisa nin bɛ yen nin man ɲi mais min t'a kɔnɔ n'i bɛnna n'o fana ye hali ni maa ye fɛn fɔ a ye i kan a b'o minɛ an bɛ Jibril fo yan hali sisan n cɛsiri hali sisan k'a daminɛ voilà Ala ka jara a b'a bɛɛ laminɛ Jibril kɔni hali ni ko Jibril ma k'a Tarawele a bɛ sɔn k'a laminɛ a bɛ Jara de laminɛ kɛ bon sinon a bɛ Tarawele laminɛ dɛ a b'o laminɛ jagoya Jara in kɔni a b'o laminɛ jagoya o don Jara n yɛrɛ bolo ko n ye kuma min fɔ misigi kɔnɔna ani théâtre kɔnɔna i yɛrɛ mana i ka misigi fanga de ka bon n'i ka théâtre ye mais théâtre kɔnɔ i ye degun sɔrɔ a la théâtre kɔnɔ n ma degun sɔrɔ a la fɛnɛ kɛra marché sɔrɔ ye wala n'a ma sɔrɔ kuma min ma fɛnɛ tɛ k'a fɔ ko Ala barika la ka a sɔrɔ la ko a gɛlɛyara m'a sɔrɔ n se k'a fɔ n ye gɛlɛya kelen min de la ka sɔrɔ mais n yɛrɛ tɛ sɔn olu ma quoi ni ne ye fɛn fɛn tɛ ɲɛ ne tɛ n sen don la hali ne ka misigi ni n y'a dilan n'a ma kɛ n sago walima hali ni mɔgɔw k'a ɲɛna n'a ma don n yɛrɛ fɛ n t'a bila n bɛ tila ka segin n ka film fɔlɔfɔlɔ kɛra théâtre tɛ dɛ mais film fanfɛla la kɛra Le Roi de Ségou o de kɛra an fɔlɔfɔlɔ ye film Bɔkari Sidibe n taalen a fɔra n bɛ taa kɛ n kun tɛ foyi don a la o donni kama y'a sɔrɔ ma deli k'a kɛ ma deli ka taa plateau la ma mɔgɔ ye i t'a dɔn plateau yɛrɛ ye min ye n t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min mais a kɔni ka di n ye n b'a ye film bɛ bɔ a ka di ni ye n bɛ foli bila Tɔnɔ Isa Kulubali ma Jawara Isa fɔlen don voilà n bɛ ka foli belebeleba kɛ ni dɔw k'a ma ko Madu Yada ale voilà ne bɛ fɛn fɛn na ale de ye ne don a la hali ne bɛ dɔnkili ɲɛnamanba dɔw i b'a sɔrɔ kɔrɔ b'u la a bɛɛ ye Tɔnɔ Isa sababu ye a kunkolo man ɲi kunkolo burulen don kojugu
trop même ne b'a fɔ maliyɛnw bi kuma dɔw u tɛ fɛn dɔ valeur dɔn f'i n'a tigi bɔra i bolo tuma min o ye tiɲɛ n'u bɛ tɔnɔ isa valeur dɔn Allahu akbar u b'a gɛrɛ u la cɛkɔrɔba in ka ɲi wallahi wa a ka ɲi ka fara o kan a ka ɲi dɛ ayi ale tɛ ayi to maa mɔgɔ tɛmɛna n'ale yɛrɛ ko ko ɔhɔ dɔrɔn a fɛn dɔ de fɔ mɔgɔ tɛmɛna plateau in kan yan o t'i ɲɛkɔrɔ kuma ye ni mɔgɔw bɛ émission suivre maa foyi ma tɛmɛ yan n'u ma cɛkɔrɔba ye n'u ma sadiki ale ye ɲuman k'i ye wa i y'a fɔ i b'i yɛrɛ ye i m'a fɔ i b'i yɛrɛ wa hali sini n'i taara a bɛ ɲuman k'i ye tuguni a ko mɔgɔninfin y'i yɛrɛ de a ye mɔgɔ y'i yɛrɛ de o siga t'o la mɔgɔ y'i yɛrɛ de mɔgɔ y'i yɛrɛ de i sɔnna o i yɛrɛ i ma sɔn i yɛrɛ ne tun bɛ taa dɔnkili kalan de la ale fɛ fɔlɔ n'ale n y'a ɲini fo k'a dɔn bari filimu ni fɛnw ka di mɔgɔ ma ɲɛ n yɛrɛ de y'a ɲini fo k'a dɔn ka taa ka so k'a ɲini ka n ka kuma f'a ye an tun bɛ dɔnkili répétition de kɛ dɔɔni dɔɔni ne nana ye ne ko tɔnɔ sisan ko ne bɛ fɛ ka filimu kɛ théâtre bɔ ko ne bɛ fɛ ka don a ko i ko i bɛ dɔnkili kɛ i ko i bɛ to dɔnkili in de kan an k'o de baara kɛ ne ko n ko ayi n ko ne bɛ fɛ ka filimu kɛ mais don dɔ la a mago tun bɛ filimu na muso dɔ de la ɲɔgɔlɔn na a ka ɲɔgɔlɔn minnu bɛ bɔ a sina ka ne wele bari don o don a b'a ye pantalon ni jupe ni fɛnw na a ye ne wele a ko ne ma est ce que muso furulen fini dɔ b'i bolo a sɔrɔ n tɛ furu la denmisɛnninya tun bɛ yen ko muso furulen fini dɔ bɛ yan ne ko awɔ ko bɔn ko i b'a ta ka na nin yɔrɔ in na an bɛ ka jouer a y'a sɔrɔ o tɛ ne bolo ne taara n kɔrɔmuso ka fini dɔ ta o ka bazin complet dɔ ta ka taa n'o ye filimu an y'a rôle kɛ a diyara yɛrɛ ye hali montage wagati a ma ne dɔn quoi ala ko nin muso in ye jɔn ye ko ko tuna isa k'e yɛrɛ de ma nana yan k'ale ma se ka nin dɔn u y'a fɔ k'a fɔ a bɛna dɔn kuma min a mɛnna a ko ko jamiya de don k'ale ma ne dɔn bari ne ka image ni kɔni ko an ka casting kɛ image fɛ o ka di ne ye kojugu bari ne b'a dɔn ne bɛ taa ne ka image ka ɲi kojugu n ye film caman sɔrɔ image kama quoi voilà ne y'o kɛ a y'a ye o ɲɛna a ko k'a b'a hakili to n ka film ko la lewura de segu nalen dɔrɔn a ye ne wele o don y'a sɔrɔ an fana tun bɛ compétition dɔ répétition na Bavaria an tun b'o répétition na ko ne ka taa segu ne m'a fosi ye ne ma foyi ye ne ko hali musique fan fɛ ma deli ka clip bɔ ma deli ka taa mɔgɔ ka clip la ma foyi ne kɔni donnen b'a la yen na ko ne ka taa ko ne bɛ taa kɛ Daka jelimuso ye ko Daka jelimuso mun de bɛ taa e ka taa dɔrɔn n'i taara bɛ fɔ ni adamaden ka sababu bɛ yɔrɔ min quoi i bɛ taa yen diyagoya ne t'a dɔn fɛn o fɛn de bɛ taa kɛ yen ne taara n dara n y'a fɔ tɔnɔ Bɔkari n ko ne t'a dɔn n bɛna min kɛ dɛ a ko n bɛ kɛ Daka jelimuso a sɔrɔ n dɔgɔnin dɔ bɛ yen o ko n k'a kɛ Ala n'a kira bari a sɔrɔ misiki ko bɛ yen a man di mɔgɔ si ye ko n kana taa ni n taara n yɛrɛ kɛ jeli ye fana k'u bɛna fɔ k'an ye jeli ye ne ko n ko i jɔ dɛ ne de ko n bɛ kɛ artiste ye hali n'u y'a fɔ ne ma n ko tɛ foyi tiɲɛ n k'o ye fɔlɔ kow ye n k'o tɛ bi kow ye ne taara u ye ne labɛn ka taa ne sigi da kɔrɔ ko ne ka dɔnkili da n ko ka dɔnkili da cogo di n y'a fɔ aw ye n tɛ se n bɛna mun de kɛ an b'a fɔ ko n ka foyi ta ko ne ka dɔnkili kɔrɔ dɔ da jara dɔnkili dɔ da ne ye bamananya da k'o ka ɲi k'o ka ɲi komi séquence bɛ ne bolo c'est plus de 60 séquences e b'a fɔ ko ne bɛna o bɛɛ dɔnkili bɔ n k'a ma fɛn min fɔ ne ko n ko ne t'a la n ko ne tɛ fɛ ka fɛn kolon bɔ ko ayi ko an b'a fɛn ne ko non ne tɛ fɛn kolon bɔ don y'a sɔrɔ alhamdulilayi n bɛ jago kɛ commerce ka di n na artisiya wari nin de ka kun a succès kɔni tun ka di n ye mais n tun ɲɛ tɛ wari nin na ne ko ayi n ko ne t'a kɛ dɔnkili 60 ni kɔ e bɛ fɛ ne k'o bɛɛ ne b'o bɛɛ bɔ min a y'a sɔrɔ ne m'olu recherche kɛ ma segu dɔnkili ninnu recherche kɛ n t'a dɔn quoi bon ne bɔra o la u ye ne ka image in lajɛ a ko ayi ko ne tɛ taa k'o de ka image ka ɲi ale ni réalisateur Salifu ko non ko bon ko n'u ye ne bɛ se ka film kɛ a kɔnɔ hali ni jɛ n ko awɔ ko n kalannen don n ko n'a ye fɛn min sɛbɛn ka di yan kɔni n bɛ se ka kalan u ye séquence dɔw sɛbɛn ko ne bɛ se k'a kalan kɔnɔ n ko dans une heure de ko bon jan'u ka tila nin na ne taara kɛrɛfɛ olu répété k'olu ta ne kɛra Da kɔrɔkɛ muso ye o la ne de b'a fɔ n ko munna a b'a to Da ka sigi bari o y'a sɔrɔ i déguisé traditionnellement mɔgɔ tun t'i dɔn o la mɔgɔ t'a dɔn ko ne yɛrɛ de don
a nana ten imagine kama fana Tonton Boubacar ko k'a bɛ na le film wɛrɛ kɛ duguba sigi k'a a bɛ n ta o la comme l'un des actrices n ko problème t'a la hali o don fana o duguba sigi fana kɛtɔ ale yɛrɛ ka élément min b'a kɛrɛfɛ dɔw ko ne bɛ se dɔw ko ne tɛ se bari ma mɛn yen fɛ quoi o tun ye français ye ma mɛn ne ko hali n'a ye film di ne ma anglais la wallahi ne b'a kɛ parce que a ka di ne kunkolo jalen don kojugu o ne b'a kɛ bon don fɔlɔ ne taara sɔgɔma u taara ne la jouer fo wula ne yɛrɛ kun découragé la n ko ne bɛ taa a y'a sɔrɔ a y'a ka scénario ta k'a b'a di ne ma ne kun bɛ Segu ne nana k'a ale bɛ ka siran est-ce que ne bɛ se k'a kɛ ko nin fɛnɛ séquence ka ca dɛ ne ko ne bɛ se a hésité n ko bon a to yen e de ka film don ne bɛ taa ko non k'ale ye ne déplacé n ko olu tɛ foyi ɲini ne kɔni yanni Segu ye ne bolo komi arayida n ko ne bɛ taa ka segin ne bɛ taa n ka feere de kɛ a y'a di ne ma k'ale jigi bɛ ne kan don fɔlɔ n bɛ jouer n taara sɔgɔma fo wula n taara Tɔnɔ Isa de fɛ siɲɛ kan n ko Tɔnɔ Isa n ko film ale sinna ka an sigilen a bɛ ko a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan geste ninnu bɛɛ bɛ jate a la a bɛ taa n ko ok ne taara n kelen n ye n ka répétition kɛ o la ne nana jouer phrase kelen ne y'o fɔ dɔrɔn plateau wulila bɛɛ wulila ka kule dɔw ko n y'a fɔ fo dɔw kun pariera dɔw ko n y'a fɔ k'a bɛ se dɔw ko n y'a fɔ k'a tɛ se halisa ni film min bɔ n'a yɔrɔnin sera ne bɛ to ka yɛlɛ n yɛrɛ ma dɔw ko a ye n ka 10 000 di a y'a kɛ fo ka plateau cassé o la o y'a sɔrɔ ne ye n ka scénario ne y'a bɛɛ ta a joie bɛ n na tɔw b'a ta ni séquence minnu fɔra i ye ko nin don i bɛ jouer ne ye n ka scénario bɛɛ de ta hali don dɔ i bɛ taa sɔrɔ ne ni dɔ kan ka jouer n'o tigi ma na mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ne bɛ taa fɔ n Tonton Boubacar n ko nin tigi bɛ yan n ko ne nin kan ka jouer n ko est-ce que a b'a fɔ e y'o ta de ne b'a fɔ n y'o ta e bɛ se ka jouer sisan n ko awɔ ne bɛ se ka taa parce que a nɔgɔyara i bolo awɔ kɛ ne bɛ se k'a kɛ n'i ye fɛn kanu olu tɛ se k'o kɛ koyi o dabaliba y'a minɛ o fɛnɛ bandon a ko ne ma ko yɛrɛdɔnbugu bɛ yen k'a bɛ na ne ta o la ko bara y'a ye bari film bandon an bɛ revoir ni fɛnw di ɲɔgɔn ma ne kasira o yɔrɔ la fɛn a ko hinɛ bɛ ne na dɛ ko bon k'a bɛ na ne ta hinɛ tɔya fɛn na ko ne bɛ se yan ko kɔni tɔw tun bɛ ɲɛji k'u ɲɛ na ne ɲɛji tɛ kɛ ne ɲɛ na ni yɔrɔ min bɛ kasi ne bɛ kasi u dabali bɛ ban ne tɛ ɲɛji tɛ kɛ ne ɲɛ na ji tɛ kɛ ne ɲɛ na voilà a sɔrɔla o cogo la ka taa ça c'est bien Zirazuwa Ami a ye film yɔrɔdɔnbugu duguba sigi a caman yɔrɔ de Segu mais ni film ninnu bɛɛ la o film jumɛn yɛrɛ de ye e yɛrɛ attiré min ye jumɛn de ye touché min diyara ne yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o ma dɔn ten o ma dɔn ten o ye jumɛn o ye u ka film islamique u ni Tonton Boubacar ni Serifla TV kun bɛ film min kɛ o dɔ delila ka kɛ ne ka rôle ni sinamuso i b'a fɔ yɛrɛdɔnbugu ta mais o la ne de kun ye victime ye sinamuso kun bɛ fɛn bɛɛ dan na don dɔ film delila ka kasi o fɛnɛ kama plateau delila ka kasi o fɛnɛ kama a ye nkalon da ne na ko n bɛ kamalen tigɛ yee o don plateau kasira parce que a kɛra réalité a kɛra n bolo komi réalité a dimi ganana kojugu a don plateau kasira ne ma se ka jouer a don a y'a sɔrɔ an ye min kɛ a tora Tonton Boubacar bɛɛ nana k'u bɛ kuma ni ne bɛ kasi ni bɛ kuma dɔrɔn a tɔ bɛ juguya a ko ko bɛɛ ka ne to yen k'i b'a sɔrɔ ko dɔ delila ka kɛnɛ na vie réelle o tɛ dɛ film a cogoya a don a ɲɛna quoi sensation voilà film y'o de ye voilà a don a ɲɛna parce que fo acteur ka bila a ka peau la ne sinamuso in jouera fɛn ɲɛna kojugu kan ni ye film filɛ nin na ni ye film faamu yɛrɛ a bɛ kɛ ten fo k'a don ne na a bɛ kɛ parce que adamaden hali n'i y'i sigi yɛrɛ ma k'i miiri ko dɔ la dɔrɔn n'i b'i ka personnalité kɔnɔ i peau la parce que a b'ale kunna ale yɛrɛ de don hali ni mɔgɔ y'i sigi n'a ye ne diya ne bɛ kasi sisan ne b'i sigi ka miiri ko dɔ la ɲɛji bɛ jigin fo mɔgɔw fɔ mun na o ye ne o kɔni o ka teli ne yɛrɛ bolo n'a bɛɛ
ça acteur monde est soko acteur monde actrice monde le soko ke oui ya fama parce que diana tele be koko la fin de fausse sensation akiala on sait ça mais faut dans kan boma en flel boma ame marker da kufu ka erzana ya kufu ka capitaine Kurofu yanfo kati donc o kum kon nala arama fulu banen ko fe mi ali ba mudo alsa abora ka parcours fom ko yana sa abora ka fom ko yana sa aduna chatiri kono to gomna aduna dongli kono to gomna abora ka expliquer mo koy fen flena amano ko ne ah ni parce que ni mo ya yedro bu kono ko mo langulo fene do bala mo langulo mi tisaka wala bonye filmu ta fam fela de fo awo dongli fam fela awo fonga sabu duronche fo ka barikala amena mo mbaro sisa génération mo ta do bara amena ka srati donglida sabu duronche meme koroboro donglida ale kerane ma sababu nyuma yere ngo fin 2003 no ne de ya me aso ne bi garantie ki bugu nya me wo abi garantie ki bugu ntara ka yoro nyini afo ngono fe ka do donglida la ko ne fe ka donglida ngo ne ya me ngabi kingo na ngo ne tara no ko tende yango abo ngaka ne ko ne be jon ko ngono te mo wasi ne ko donglu be ngo yara bito ka do composer nyale aso nya radio ni sambi do so kono fo mo ko wi yelena ale ko chaque dimanche ko ngana dimanche ne so la ka tasra ma wuli ni transika ma ko ni fam kali asra musa ka dumuri siga ka tabalika wala ma dumuri ke ay tabali jigi e dumuri jigi ka bo tabalika abi tabali fa fa ne ka dongida ay quelques semaines ko la dimanche de ma ho sakali ay me ka tableau fam ay neta ka ateri do bi groupe sofa chaque mort tungala la ka hinana li iremi Marco atarne ka iremi inala aflani palela o meremi do ko ukane deme ko ne saran kalfado ale fene na kala de kalfado la nega soro ka tuka orchestre musique deke ini don chaque mort tungala ale me piano fo ale yare ko me ne encadrer kuma chama le encadrer ko no me ka dongli fen la don la folie pile baba yi d'accord folie akulobala ko be sababu odo mo mana ke chugo an kuma ta ko jonu kuna ni sawo nyante ambufu al sisa ambufu antenyi no folie fana ko ya fama kan ba fenela odo no do ba dam ami ma ba de ami ngone le kuma do dong ndala ma nyeri parce que ibe fem na ni akadini wallahi be no bola wallahi al ni buora ki fa iba ibeta awo odo ini magara to ere ba ko mala ko sebe parce que akadi non ni fem kali biso donc o kun konna la parent yere ba lay ni fem kadi ni mana ko te prepara ko te na kadi ni kun yere ko to demsonu to ko ke la ibe no de bola fona kun yoro ke dongle ya so ngo nya damina ko mo tuka so amenga nyon sama ngo me arapu de ke kwa depuis 2000 ko sisa alakama arapu intui igata de na au ni musique amana izame arapu tui tene ya damina no yo ngo ma bereke me ngo be ka sigi ntora sigi le bora kala ma kwa mbali malu akana jigine na ni korodoko ngakana jigine na Jombeni dadokano ala bolo jombeni nadokano dinyana dakante sala nakante korobo miya dumba dagambolo mana kefe feye dunia tigela nebi nakambolo nebi dakambolo joli madia joli mangoya fantanya famani be dakande fo masako di famu na ya de siramika na make shunyani galontiga yerema billa ayawdi unde me dagana yo afmana jomana bo rapula ta dong dala nere parce que non do rapula ana ta Europe dio on la sa jibril na problème to dong la ale manager ale manager abana wala ko da ko ya do rapula wallahi d'accord al sisa on foule belable le jibril ame jibi fou jibi fou de jibi ka fou be fou de parce que nya me ko mia jibidu parce que na tuma so ama fana atike jibi be fou est-ce que ne che nyon flabi hein wallahi na madala abana
il faut que furu que c'est la complémentarité à mes neurones d'affaires. Mais doka ke kamae doka ke wore atenye ambe jibifu ni ame ko mia jibido amafu ni film o c'est abega usa musique era ka foko ne bina concert ke he ay ba fa ale de mina dong ay ale de be ka keke ala mo kamina voyager répétition si ça fone kungale akake sabali aliki si wala il va fa bina ne de mina ka dongili churoni da ko ka ko man ke ki manevrer fo fo ligala obi yela ngaka sabali ay ka to iti fie dia ne ka to ne ka kenya no modi kanu ba fena de la quoi ima fa moi ami e woro fen yi fen do ke ha ami temia mo to beto mo so re ami jina tige la fen mene ka dini fen be ngoy kam ni ben ala na ami wallahi bena dum donc li yere kanu ara yere kanu be jibril la miya fene kanu bala o fula fara le nyonga ene ala chobe de ko ami be shebla do ko ka tobi ka nye kanu bla wala bena kanu parce que avec al na fu miya foti fitini mi ngadro bala yere de la parce que imaya donc wor la aben ke ami ajate mine bay ika she woroti ka bla sisa ka kanu bla e blo me ba jonto ni che ndo bon c'est kanu me bon kanu te ba fieu kanu te ba udo ta la me jibifu amafu afole no de al sabi to mina ka continuity to mina ka continuity udo ka kla ka sanka befu ya sanka kana sanka fu kana ba sama ba o chama mbi ulu de me kojugu ay fana kana don dan fana mare ni ay senwere sanga mo am ta nyongo feke na utara sanga mo na shekile ati so aka ami mo ne mi woni fi sanga mo na sanga mo bozo be kenga ay me bozo be ta bozo wa sanga dembere bozo ya do da yaye ni dogono de parce que uluga jela ko ka bon ay ne fo bere be jini amu nen na ka ofana be neni bulu be don ka ya jire nu jire la ka mun be ka ko ka bo bere bi nen na ka bere bi jega nyina do yoro ango na meta ka segi fa ka da on nu fa ka da on wala ka to ke ka segi ta ka do ay de ngai ndu nawndi ikati noro ko boyna awoke ami wani noro ko boyna ha abi do ni ko chama ni che awo kan fo ko la ko me ka cha sanke me woro ye awo ini ana mi goro bijiga ko noy ngata rore ni dain duro halni ka fo sange mo ye ko meja mo do ko kube fe kana sange mo re ka du wala bo wiri so fo ka avana amta na ya fo en avance auto ko bi du aya o ko ya bi bolo o den fajala no den fajala fajala be bolo voilà odo ni ala sona o sebe si sambe fa en flel boma ko mi amako be demela awo amako bala de amako be demela ça dit projet mun ba bolo orchestre do sigi ala amako anna al orchestre mine complet amako bala mako bola de théâtre mine wonte de o costume yi mais orchestre mine amako bola no sorola batilu ni kulowana orchestre mine fleni ale te tunu amako belen do ni bin sene la hui ni se bala ni bin sene aywa ko ani moyen de déplacement to ka dawla ni bin sene la moyen de déplacement aben no moyen de déplacement al sanga janga do ke obi aywa kan mo ko bala de ura 12 aywa sama seku ya fo kale na mobile ke 12 ya sisa obi ni ga 5 ambo abadi nema da tan fla tewa me abedi abadi anga do okay abadi mais parce que femme nous flemme mais ba donke jina do bene kuna ne do bitu ka nyogo di tanzanta o de mo godo fone ke ne de masiko tigi ye masika me na tigi sigile no aka suru me na wulle ba sura ka ja a sigile abi kenye ne ba fo ko mbaru ngambi me ni nana kla ka sigo tuguni me na ye a joli akera mama lai masika fuiro nga kambo filila dina maso ko ko ay ka tigi bina yira yira atigi ba yira yira awo akera kaba ko ide baruni ne na ka jina muso de kelela ko ni ne be kuma nfo mo ko to ka fo ko ne comédien ko iba soro ko ni be comédie la ka soro comédie te ne jina muso intaka apera nduguma anyi shinyeta ka shinyeta ima hale be ka ke kulenge sebela
wallahi tiɲɛ do ni jinɛmuso ko fa ka ne su don o yɔrɔ ko ne bulu ka sira kan a dɔw fitɛni de tun bɛ yen ne ye dilan bɔ k'a da garanti ko ne ye dilan bɔ k'a da ne dalen dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ donna ka ne so ne bali min na jinɛmuso in nana ka na a bɛ ka fɛn dɔ cɛ ka kɛnɛ kan ne kun kɔrɔta jamjan ɔrɔbu jɛman b'a la i b'a fɔ dessin animé bɛ kɛ cogo min k'a tigɛ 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 a kelen bɛ ten ne bɛ ka mun cɛ ka ne to mun dɛsɛra ka bɔ nana ne ye kulubalaw kala siɲɛ 3 ne sina ka bɔ n yɛrɛ la ne fana ye sina k'a sen tufa ka gɛrɛ k'a ta k'a digi duguma sisan jinɛkɛ in de nana ko ne k'o to yen k'ale bɛna fɛn dɔ ne mais o y'a sɔrɔ denmisɛnninya bɛ na ne ma se k'a dɔn quoi a ye ko in fɔ sisan ne tora k'a ye baroni gami ɲɛda bɛ na mama la ɲɛda bɛ na ma se ka foyi faamu ko in na olu fila bɛɛ mais o ma sɔn ka ne ma sɔn ka u ɲininka tuguni quoi ne ko bon k'a ka ɲi ne ye muso in to yen jinɛmuso in to yen ko in tila a kɛra ne bolo baara ye ne t'a dɔn ne bolo yɛrɛ fɛnɛ ye cogo ye a mana k'a fila dɔ la kelen baroni ou bien mama la o a mana k'aw fila dɔ la kelen aw ɲɛ bɛ kɛ naani n'a sigira a bɛ kɛ baroni gambi mais n'a tigi wulila i b'a sɔrɔ mama la don a bɛ sɔn ma foyi de faamu n'ala sɔnna i bɛ bɔ i sen na a bɛ ɲɔgɔn ye a tɛmɛ yɛrɛ i y'a faamu a dun fɔra ko n'o tigiw ye hɛrɛ kɛ de ko a bɛ dubi k'ale b'a triplé siɲɛ 3 siɲɛ 4 k'a d'u ma san kɔnɔ jinɛkɛ in y'o fɔ ala sago aw sago sago tigi b'a la baroni gami mama la an t'a dɔn mɔgɔ min n'a fila don dɛ donc a b'a lajɛ a bɛ kɔnkuru kɛ u bɛ ne lajɛ olu fana bɛ lajɛ a sen fɛ jinɛkɛ y'o de promesse ni mun bɛ se ka mun di an ma ni baroni gami walima mama la Ami an mana kɛ jamana fan o fan kɔrɔfɔ fan a y'a ka mɔgɔ caman miya bɛna a ka numéro bila sisan b'a ka téléphone numéro bila baroni kɛrɛfɛmɔgɔ ni mama la kɛrɛfɛmɔgɔ aw de bɛ ko ye joona aw de bɛ ko mɛn joona olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni maliyɛn den bɛɛ kungo de maliyɛn den bɛɛ ni maa mun bɛ ko miya la ni mun ye baroni ye ni mun ye mama la ye ala sago aw sago sago tigɛ ala ye ma fila kɔrɔ ne kulonkɛ kuma tɛ dɛ n tɛ manamana ko ye ni maa min mago bɛ ne yɛrɛ a dɔ sɛbɛn sisan i bɛ sɔrɔ numéro jumɛn sɛbɛn de don i bɛ ni mago bɛ miya na i b'a sɔrɔ numéro jumɛn na ne bɛ sɔrɔ numéro kelen min na 76 05 05 97 36 ayiwa ni mɔgɔ mago b'a la sa 76 05 97 36 n'i y'o kɔrɔ dɔrɔn i bɛ miya sɔrɔ n'i ma miya fana sɔrɔ i bɛ se ka Jarasuba wele n'i ye Jarasuba wele i b'a sɔrɔ Jarasuba ayiwa i bɛ se ka numéro fɔ 79 12 97 00 donc n'a ye Malo kunnafoni taper n'a ye Jarasuba taper n'aw ma miya ka numéro sɔrɔ n'a ye ne sɔrɔ o y'a kɛlen ka miya sɔrɔ o don donc ala sago aw bonya b'a la sago tigi ala wele wele ma da halisa o don mɔgɔw bɛɛ lajɛlen hali sisan baara min na nin an bɛ dɛmɛ sira de kosɛbɛ an bɛ dɛmɛ sira de kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kosɛbɛ artisiya kɔnɔna la parce que an bɛ artisiya baara daminɛ a dɛmɛ ko de b'an na sinon caman bɛ talent b'u la talent yɛrɛ de b'u bɛ fɛ ka fɛn caman réaliser mais a dɛmɛbaga tɛ yen donc an bɛ kanumɔgɔw wele minnu dogolen don minnu bɛ kɛnɛ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen wele n'aw bɛ se k'an dɛmɛ miya jara artiste de don dɔnkilida de ka d'a ye matériel ko de banna bolifɛn t'an bolo kosɛbɛ halisa a nana telimani de la bɛɛ ye Bamakɔ telimani ko dɔn matériel ko a mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔw bɛ kɛ kɛrɛfɛ olu bɛ fɛ ka mɔgɔ dɛmɛ u tɛ fɛ o tɔgɔ ka fɔ an b'olu bɛɛ lajɛlen wele kanubagaw an m'aw wele koyi kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka miya dɛmɛ sanfɛ fo duguma hali ni bɛ se ka miya e bɛ se ka miya dɛmɛ ni kumakan ye miya tiɲɛ na n tɛ ne bolo k'a d'i ma dɛ nka mɔgɔ dɔ bɛ ne bolo min ni ci ka taa o tigi fɛ yen o bɛɛ ye dɔ ye hali toguna ninnu bɛɛ bɛ yen ni mun bɛ se ka mun kɛ ni bɛ se ka mun kɛ bɛɛ se ye se de ye ni a b'a sen na ni bɛ se ka jakarita di sisan i b'o di n'a b'a sen na ni mobili de se b'i ye n'i bɛ se k'o di i b'o di pour que a ka bɔ a sen na parce que artisiya ma nɔgɔn fo dɛmɛbaga de ka sɔrɔ la donc kanumɔgɔw an m'aw wele se ani bolo bɛɛ lajɛlen na a ka miya dɛmɛ an miya dɛmɛ hukumu de kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan tunkarankew kosɛbɛ aw fana welelen don kosɛbɛ Ami Mali kunnafoni TV ala ale mago bɛ dɛmɛ ko sponsor an mago bɛ sponsor la ale ɲɛ bɛ ko kɛcogo la sponsor ka na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ i sigi a faamuya Ami kulo bɛ nin ka se cɛncɛn na i y'a faamuya an bɛ taa sisan ayiwa dani kurun ka se cɛncɛn kan miya i ni ka public cɛ bɛ cogo di i ni ka faniw cɛ bɛ cogo di ne ni ka faniw ka di dɔw bɛ taa ne fɛ yen yɛrɛ an bɛ baro kɛ dɔw bɛ taa ne fɛ yen an bɛ baro kɛ u bɛ n wele sanga na wagati bɛɛ
ne nga fanu cɛ ka di kosɛbɛ bari mɔgɔya yɛrɛ de ka di ne hali ne dumuni tobi fi ne bɛ fɛ ka mɔgɔw wele hali ne den teri n'u tora ka na walima ne ka barakɛla ko u bɛna surafana dun ma fa to ka dun billahi o b'a sɔrɔ a ka di ne bɛ fɛ a ka ban an bɛ dɔ wɛrɛ tobi n bɛ fɛ mɔgɔw ka kɛ n fɛ yen kuma bɛɛ wa ne y'a dɔn ko ne bɛ kɛ comédien ye i b'a dɔn a sɔrɔla min fɛ yɛrɛ n kɔni ni ne kɔni bɛ yɔrɔ min balimaw hali ni kungo b'an fɛ yen mɔgɔ si da tɛ tugu o tun bɛ kɛ mais janni n ka don nin domaine na n bɛ feere kɛ quartier Mali école da la don dɔ tarawelekɛ dɔ de nana kɔrɔ maliyɛn ɲɛ tana i tɛ mɔli an tun bɛ sigi bari ne tun mana ne ka feerefɛn n'a tun ma ban ma a ta tun tɛ san bari ne tun bɛ dɔn kɛ n ka feerefɛn kunna n bɛ dɔnkili da a kunna denmisɛnninw bɛ na ayi fo tɔw b'a fɔ ko n'an ma min gɛn ka bɔ yan ko wala ko sanni tɛ k'an kun n'i y'a f'i ye ko ne tun bɛ se ka 5000 ko i b'o feere ekɔliso da la i bɛ da la ne tun bɛ 5000 feere don o don 6000 o ka dɔgɔ 7000 8000 5000 don o don ekɔliso da la i bɛ se k'a dɔn ko wari bɛ denmisɛnninw bolo o dun donni kama wari ba kun tɛ di denmisɛnnin ma ka bi bɔ yɛrɛ mais ne tun b'o bɔ yen dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 10 an bɛ to ka te wuli turu la nin don turu de tun bɛ ne na midi bɛna se ne y'a ye ekɔlidenw bɔ kuma bɛna se ni n ka feerefɛn ma fɛn n ko n bɛ te in tilan joona joona an k'o min cɛ dɔ sina ka na o mɔgɔ 2 ko ne ka te dɔ d'a ma ne sɔn jara n ko yan n ko ma ye n ko maliyɛn yɛrɛ de ɲɛ tara i te ye n k'o fɔ n kɔnɔ wa a sina k'i to la ko jamu duman ne ko n ko jara i jara ye mɔgɔ ya an bɛ jara dɔ kungo kɔnɔ de an tɛ jara dɔ dugu kɔnɔ jara ye mɔgɔ ye wa te kɛ n ko k'a mi dɛ ne ko n ko jara tɛ ma jara ye kungo kɔnɔ de ne y'a to kuma la dɔrɔn ne ko waaw walayi mɔgɔw bɛ to ka nin kɛ yɛlɛko ye ka sɔrɔ yɛlɛko tɛ cɛ y'i pan quartier Mali école kuko jan ko fa k'o minɛ walayi a jiginna cɛ dɔɔni min b'a kɔrɔ n k'o yɛlɛla fo bɛ kogo gosi cɛ tora k'i kun firifiri a ma te min a taara ne ko bon n ko nin ye sokɔnɔna jara ye n'i ye nin kungo jara ye ɲɔgɔn ye don o don walayi e bɛ kan wɛrɛ fɔ min ni adamaden tɔw bɛ kan min fɔ i sigi ka miiri n k'i sigi ne bɛ sɔn ka kɛ catiri bɔla ye ne bɛ sɔn k'o ko ɲɛɲini o bɛɛ de kɔfɛ dɛ n ye feere bila n ko n b'a la don o don n b'i kɛ catiri bɔla ye n bɛ kɛ dɔnkilidala ye ani feere tɛ bɛn n k'i jɔ ka feere bila n ka sɔrɔ ka n y'o de bila ka sɔrɔ ka taa a ko ɲɛɲini sisan n y'a dɔn timinandiya fana min bɛ yen na ɔkɔliden t'a dɔn n'olu ɔkɔlidenw kelen fana bɛ yen n delila ka basadenni balo fo k'a bonya yen n ko timinandiya min mɛnɛ na ne bɛ sɔn ka nɔbɔ ko la i jɔ ne ka taa artiste ye an bɛ sigi yiri min kɔrɔ basadenni dɔ tun bɛ sanfɛ bari ne ɔkɔlidenw donna an bɛ sigi yiri min kɔrɔ janni u ka bɔ tuguni basadenni ne nan'a ye a bɛ jigin n'a sera camancɛ la anw bɛ yen a bɛ tila ka yɛlɛ tuma bɛɛ ne b'a fɔ n ko yala n ko minɔgɔ bɛ sɔrɔ basadenni na n ko ne tɛ a bɛ dumuni sɔrɔ yen ne feerekɛɲɔgɔn tɔw u bɛ to ka yɛlɛ ne na ne nana to ka ji kɛ n tɛgɛ la depuis basadenni tɛ sɔn fo ka na sɔn a bɛ na ka na ji min ne tɛgɛ kɔnɔ ka yɛlɛ don o don mɛtiriw ye ɔkɔliden dama min bugɔ la n'u bɛ taa fɔ ɲɔgɔn n'u bɛ ban ka don a tun bɛ jigin 10h30 wagati min ɔkɔlidenw donnen récréation na dɔw bɛ ban ka don k'a fɔ ko f'olu ɲɛ ka ye fo ka basadenni bonya fo k'a bonya k'a kɛ kamalenkɔrɔba jɛnyɔrɔ la basajigiba mais ne ta don ne ɲinɛna ka taa n'a ye ne y'o baro fɔ ne ye kasi dɔ k'o la jara suba ne m'a dɔn ko ne ɲɛji bɛ jiko la ka ne nimisa i b'a fɔ ne k'o don segin ka na mais ne mana o fɔ plateau fɛnɛ kan a k'a kɛ ala kama aw kana kɛ fɛn sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de don nin kɛra sɛbɛ u b'a fɔ ko ne bɛ ka dɔ de kɔrɔmatigɛ walayi dɔrɔn kɔrɔmatigɛ tɛ ni ne ka kuma bɛɛ ye sɛbɛ ne tɛ nkalon tigɛ o cɛ ka basa ji di basa ma fo k'a kɛ basa jigi tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ sɔrɔ téléphone ko n tɛ a tun bɛ faamaw dɔrɔn de bolo n tɛ ne tun b'a filmer a don téléphone tun tɛ ne bolo don Ami kurun bɛ ka se cɛncɛn ma walayi n ko adama bi kurun bɛ ka se cɛncɛn ma bi tɛ ma nɔgɔ o don dɛ bamanankan kuma k'a dabɔra man jugu f'a dabɔra min kama ne ka jugu o ko diyara n ye miya kuru bɛ sini ka sa siyɛn ka heure ko de don sa bɛ bɔ yen dɔ wɛrɛ bɛ gɛlɛn donc an ye caman sɔrɔ y'an layɛlɛ y'an lanisɔndiya i bɛ ka ne layi cogo min n'i dun ye ne ka kuma kɛ nkalon ye a man di n y'a minɛ o kuma in mɛ ne bolo ne tɛ n bolo la basa in
Eh, basa bozo ne fene kuma minete. Ah, bana. Wallahi. Donc kan mo Mia. Folikan munun bi bolo. Folikan kuma kunje kuma. Ani kuma mun bi kuni ka cɛ ka fɔ kanubagaw ɲɛna. Ni sugulu fɔ. Hali bi ne bɛ fɛ ka n ka kuma kuncɛ kuma a kɛ ni bɔbɔ dɔnkili dɔɔni ye o de ka di ne ye bari n mana dɔnkili da cogo cogo ni ma n fa kan da n tɛ lafiya voilà ani n bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma u k'u hakili to mama miyana bɔbɔmuso suwalen voilà yuyami sani jɔ ani yamɛ wa mu lo yuyami sani jɔ ani yamɛ wa mu anzunu yaro ne yuyami sani jɔ yaro ne yuyami sani jɔ ani yamɛ wa mu bewe barabe tiaro bewe barabe yira pui ora farara nare yunu lo yira pui ora farara nare yunu hanzunu yaro ne yira pui ora farara nare yunu nyoi se ocha male wanabu wanadon si ibio wabadon si ibio yere zahawe arayilo mechal wanabu lo hayi to zabo mwe bai manya be areteje ere mwemre santun si yomi demenare bama o si yomi demenare buatu si yomi demenare bewa malitu haira bewa wena walube no haira ami even do ai ne bo kan ne o ai ten korodo ne tado ai ten korodo ne suno ne era ko ne mume ko bamako kaw o fora de euro même ba ko ramere ay ko ayne laje sanko ayne lay bo dum bi yoro ayne laje ami o koron ke ne do sa to tina we mani ami no ma fi ma do sa ane ro me kuy akoro ya ma ko koro ni la ndeka koro de fo nya dem ne jarabi dongli de ngu kan to anga furula kambele jema chele kise ni ya nyekse ko flogo ndono kire uri temena nena abeka ta ferere la ne bulu bakatore taranga su ne kuni tina ta ferere na bari finite ne bulu ne fandande ne banim faroko kal ni bobo ka fini do bi ale daga gele kal no tene bulu bar ne ko ne ti tan ne mo soro kal na bela peregal libi ne bulu du ne bita ferere dai ne dum ne janya babi flow o daga di flow flow ranzeu bamana ya la zanado do fa ko wara dengelenga ko sajja masigi fa nyuri fo ngum so mara wulu ke ka kecu ni den chama wulu iga den bargalen kele soro nga ka usay ga den chama so wala odo amete gara fo hola okay mia bobo dongli da mia bobo dongli da o madari bobo dongli darake abina foli de distance kan mo mo akoka le ba ta kun cheni foli nga amma kana tuwo jibifu ati jibi don meleken o de kadai meleken fu ne ya fama papa masu majai no ba ma tono lu majai ne shirifo lu majai ne ko melegani ni ko ama melegani ni na nyo de ga fama ko melegani création abe kontan chiko mi ngo dono akoko faga ta ko almetu la no fe ngo isna ta ibe almet sore ko de la ka fo Michel ma ko melegani ko mura ko fa fo ko Michel ma melegani kala ye melegani o de la ko faga Michel melegani ko bari Michel melegani ko bari iga fuli kan bana nga fuli bana okay o jara ani nga fuli be nga baragala ide barale be nga kome ama Mariam Kulubali ani min nako ani jibo ani jisma alala ani jisma bo d'accord afole no mami fole no fatoi nyebala tane ni nyogon fatoti ni bi perembere nyerema na ya ku
kuma fuko sebe a fole no wala i ka patron kale fato e comme ko ka fato a fole fie d'accord ambe Mali kuna foni TV la beba voilà bella jelen fo ya Mali kono fo Mali kokan ambe capitaine Korofo ya fo kati ka an la jel kala be anan na mele kala be ambu bella jelen fo ay min to fo am min to fo ambe bella jelen fo ami ne bolo vraiment folte te moko wallahi awo odo a jarani donc kan magaw ni ne kuma bolo bi kayira awla miya jara odo émission jara ayana yele ayana liso jara la donc manda donc émission jara basan ko bala ah ouais wallahi basan ko bala donc ame kan magaw bela jeli fo ame région bela jeli fo région bela jeli sans fait fo duguma ka damne région damne na kata kunje falla ba awo donc me du la bango ka antu fo folendo bango ka folendo mais ka dako awo me fo me boire fo ya fo jala ko odo ni boire fura duguti ka fo ni duguti fura almamu be fo almamu fona fura préfet be fo awdo de kana nyelu ko de ama sa gouverneur voilà gouverneur ala voilà Ousmane Sangare bari o mbrana ka we folendo me flow fo me ka kla ka fo flow yi ko ne ka saka deni koro yara mbi saka deni ne nyini na flashima soro mi saka saka deni dina matuko na to ka saka deni bam sans flow yara ni ma fo ni de mo fo fo basta deni maralen ko fe mbi fe ka saka deni mara ma flashi soro beba fo ko ma sima ka promesse pas dobe soro parce que flow flane fini mo lu lakarike olu ta ko lakari bobo dongile mbenale sisa be flow de ka abana tanga ni mu lakari ko sebeke be ko sirula bobo kana ube do an kala me ta do fembe dogodoro sora wal be flage kun kaka wardi kaka opera maba amaba benya dato la songo imbrana ko ya fo na obra mina foli ki anga teme ha imbrana ko mami burana ka soso imana ke nya mona frato to ni tri burana me malu adama fuku jogo fale yere di te ko fen ko tarawere ko ku bi ne yela ma ko ka ne ke jara ne ko problem tala ko an sho do na ne ko problem tala be ba do sho bore daga gele ni malu awo fantane be se ka sho do kifa fantane se ka do ne ko problem tala ngu ka sho woro nu sera ka di ka tulu songo daga ngunde ba fo ne be do ne ba fo ngi tramasi aka cha santai bi masi sho bore de malo ko bi olom la so e kemi bi dure kemi fla sho be kemi fla la sa bon no le do a ka be reporter ok jara donc kan bago abela jelen folendo abola jelen folendo maluk na foni TV sans fela donc émission ni abe blast araba nege kan tan sik ni Congo YouTube la ibe maluk na foni TV soro a taper doro ko maluk na foni TV émission anga yele iba bela jelen soro ko art et divertissement abede ba kono yele ko ni sodia abeba kono ali maluk na foni na journal beke fembe beke kuna foni awbe di mokoma kuna foni jamana kuna foni ali jamana ko kan kuna foni abela jelemedi mali kuna foni TV sanfɛ donc mogo milio haga me kan naje miya de kuma bolo bi kan mogo abela jelen folo do mogo mbolo be negela ali ya samake ya pi anga foli bayi ka ni munyo kan ni sabali ali sa amba fo animatrice Aminata Jarasuba ko animateur adama jalkoy Jarasuba abekele donc avec lui donc miya jara de kuma bolo bi ama fo ko kan be araba wore merci émission ciao